Kaunijo manden do fo kene sinfon ko dammare ka jo sabati ka jo wuruki ka jo bamba ka to joma kambe la jilen kilingili na surala ka wolo no kambulo hera ani bade hera ni bade bela jilen fo ka be ci yoroma ka be fo ka cesiri da ni ka wuli ka jo ka fo ko na balmake ani digide umbe ka digide labando bamana ma tigi tarawre ma koro ka wuro sananu ka jisulla tram ku sana mangado ni sigoro beneme angula ma luanda kan kundo ni watina kama kulu kan tigi fo sabu man na ba san ko ko ni ka jabate ko hunu te kan soro juru ko ka kulu la pelaw fo kala mina fo kala gente law fo ka kulu ko to nan ngara baw fo révolutionnaire ko yangeli gala wu yangeli ka bela jelen ko ka be ga kuma amman korofo kerengere nyana kamo wada ma do no professeur morbo gindo ko mo bakari jalti dafa jaja admandi sida bisit mare kamo ko nate ko ka nyama aw ka foli na ke ma problem ma be la jelen ma ka ba adoko ni na ka de la ba yo ko lo to be la jelen ka foli do na kamo ko bulu dina ma dina man na wa ni abi kene kay c'était gentil eketa ko kamande more kanda duru bulu ba dara turu na ka ta ni ya maju ture dia kira ka sera kama ko ka foli na ka se kulu ko be la jelen ma ko ana balma ni digide be ka digide na ba do wakanda na kama ko blende dago situde anya go sini blonde ko ma kile damba kile seba nin jone ko kan buguna tiga do kan ndana sigi do memma ko ko fo ba tunde ni senwo fendo ko on ba ko ni go to lubulo na manya ko ma ni rawo ne nan ko do mambulo nan ko do ko go tira kele jo kele so ko na ni rawo buguna tiga do matla ko keto to rangi de ko ta to rangi ko na ni man ke ka ni man fo ko na ni man fo ko do kan klenga ba ko maya na ko na ni on ba digere ni digere do so na do se pana kamo bode ambula ka avoka me kuma buru jigi manden do ko kale ko me kulu re to ko be kulu ko do fodo abi de ko be ga do ni ko ka foka da iga fota berela ka foka da iga don ta berela wa ko ga jejani ni ka sigi jani ni ka maya ko rota ni ko songa ka mare ko tinya be ma sele o sebe ni be te ni mbalma ke mbalma muso ni be ma sele o sebe ni be te ni ma goro fu de ko kwanyo ro tanda kanyo ngere gambulo na bango kawye gele kan sigu ye mande mada tambulo mande londo la sigu nyana de ko me londo la sigu hono ndiko ma kuma bulo no ma ko ronya kadanya reka demisen yana la ko don de ke nyede no anye koye ka bla mbemba ka zama ko do de ko awo ko ni warable ni to furola ka furo tigi yere ni nga furo dala ko jonde mangambe ko be ma kumbo kada ka ni ma tirango ni ye furo tigi ni to o de ka ambla ka ko ka mi jere mi jiro ni fo kadaka ayemi tro kramo la de kramo no
ko kelen t'an bolo min ye wulibali to minnu b'an bolo makititaw don u bɛ makiti nka karamɔgɔ ɲɛfɔli ka gɛlɛn mande a ɲɛfɔli ka gɛlɛn nka n'an jɛra ka kunu foroba fiɲɛ dɔw yir'u la k'o kɛra bin nkalon ye karamɔgɔ a fɔ n'i ko k'i bɛ nin fana f'u ɲɛna cogo dɔ la a fɔcogo wɛrɛ t'a la ni nin tɛ a fɔ o fana ye baasi ye forobafili la belebele dɔ filɛ ko a mara i kɔnɔ a ti mara forobafili la belebele wɛrɛ filɛ ko forobafili la belebele wɛrɛ filɛ ko mande ko fantan jo tɛ kɛlɛ la a fɔbaga maa ɲɔgɔnna nkalon n ko a fɔbaga maa ɲɔgɔnna nkalon tigɛ mande nkalon dankɛnɛ male kɛnɛ kan fantan jo tɛ kɛlɛ la o tɛ k'an denw bila k'u kun biri faamaw kɔrɔ ko fantan jo tɛ kɛlɛ la ni ɲɔgɔnna mana-mana-kan fɔbaga cɛkɔrɔba fila bɔra manden kumabali de jo tɛ kɛlɛ la o ye bi tiɲɛ ye fantan jo tɛ kɛlɛ la ko ye manden ko ne tiɲɛ ne manden bi tiɲɛ o bɛ bɔ ɲɔgɔn ma de cogo dɔ min ye cogo wɛrɛ la k'a fɔ wara bɛ ka taa ne ka bubu tɛ yan ne ka bubu kuru tɛ k'i tigi i fa kalanbali don dɔnni ma min yɔrɔ bɔ cogo ci la awɔ nka a bɛna min f'i ɲɛna n'i banna mɔdenw ka kaye sɛbɛnna a sera kaye nunkun na i ka tila ka n to a da kan ko ne de y'o fɔ awɔ ɔ karamɔgɔ damadɔ bɛ ka min f'i ɲɛna n b'a dɔn i b'i ma fɔcogo in ɲɛ ye dɛ mɛ n bɛna min f'i ɲɛna e bɛ min ye bi maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka min ye bi i komi filimu i sigilen bɛ k'a lajɛ i b'o faamu wa bɔn Moro Keyita ka minɛni a acteur cɛ fila de photo fili kɔrɔ ni a banna a tɔ 12 bɛɛ lajɛlen o bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ la ko i bɛ i tɛ a kɛtɔ don cɛ fila min ye acteur principal ye filimu daminɛna filimu sigira cogo min na lo acteur min bɛ k'i tɛgɛ da Baba Moro kan ani min b'o ka mobili boli o mɔgɔ fila de ye acteur ye tɔ bɛɛ dalen bɛ so kɔnɔ yen n'a tigɛra k'a tɛ tugu sentigɛ bɛ se ka caman tila min kɔni bɛ t'i jɔ Kulukoro sira la ka jigin ka k'i bolo da Baba Moro kan ko boli ka mobili kɔnɔ i kana don ne ta kɔnɔ cɛ fila wɛrɛ min fana ni nɛgɛ sigilen bɛ sanfɛ a ka kamati sanfɛ ani min bɛ ka mobili boli ani cɛpitigi nin yɛrɛ dɛ cɛkɔrɔ ninnu mɔgɔ 4 de ye filimu acteur ye ayi a lakale tɛ kɛ maloya n ko équipe farala ɲɔgɔn kan ka kalo wɔɔrɔ de kɛ Mali kɔnɔ ko ka taa bolo da Baba Moro kan cɛ ma se ka farinya la sa ayi jigikɛla kɔlɔn kɔnɔ ka mɛlɛkɛw yira militaires la ka bɔlu ye kɔlɔn kɔnɔ ka mɛlɛkɛw yir'u la k'a ye taa tɛgɛ da Baba Moro kan o ko k'anw fa ko Robert min bɛ Baba Moro la ko n'i y'i bolo d'a kan k'a tɔ bɛ fɔ i kɔfɛ o ma se o sɛbɛnni cɛ 10 u ma ta ka ban u ɲininka i k'a sɛbɛn ka fara dɔfɔ kan ko bamanan ko k'u ma se kalo 6 kɔfɛ o dɛsɛlen dɔnyɔrɔ bannen olu yɛrɛ de sera cɛkɔrɔba ma ko bɛ cɛ dɔ de dɔn a ko bɛ ɲangara dɔn dɛ k'a sɔrɔ u bɛɛ denmisɛnnin jiri ni maa t'i ka maa ɲuman dɛmɛ ka taa arabu ta ma sinon a b'i komi Mamadu Dongo kɔnɔ Bina Ali cɛkɔrɔba denmisɛnnin a y'a lajɛ ka kɛpitigi de filɛ acteur in filɛ kɛpitigi de ye ni photo min taara 100 yanni cɛkɔrɔba ka coup d'état kɛ e b'o si hakɛ lajɛ quoi ni mɔgɔ ma ninnu manipuler ninnu mɔgɔ jumɛn bɛ jamana fanga la u bɛ mun k'a la u bɛ mun nafa dɔn jamana fanga la a ye ninnu lajɛ a y'u ɲɛ lajɛ jɔn ye ne bamanan min bɛ ka kuma ne fanifini de ye dɔn ye a y'u ɲɛ lajɛ ninnu bɛ se ka coup d'état kɛ jamana kɔnɔ ils sont quelle expérience maliyɛnw a y'a sigi dɔrɔn an ka kuma photo min filɛ cɛkɔrɔba ni photo nin taara 2 ans avant que cɛkɔrɔba ka don coup d'état kɔnɔ wa cɛkɔrɔba bɛ wele don min na k'a mɔkɛ bɛ ka wele faragra Buguni sira la yen nɔ cɛkɔrɔba ni kamati ni taacogo kelen de taar'i jɔ a mɔkɛ la a mɔkɛ kɔni y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la fanga min cɛkɔrɔba sɛgɛrɛ a tɛ ɲɛ bɔra fini ɲuman fɛ a tɛ ɲɛ bɔ sabara ɲuman fɛ a tɛ foyi la ni militaire nin tɛ o don de n'a cɛw nana petini minɛ k'a don fɛn na a tɛ fɛn min kalama k'u y'a kɛ acteur ye k'a bɛ t'i bolo da Baba Moro k'u bɛna Moro cɛkɔrɔba ka Moro minɛ kɛ nka cɛkɔrɔba ma ban Moro ka idéologie la koyi cɛkɔrɔba ko Musa ma n'an y'a kɔni k'an y'a minɛ ne t'a minɛ kun don a bolo dɛ a ye ne don filimu kɔnɔ de o y'a sɔrɔ a ka filimu turunen don k'a ban pewu
angene bla bara mina ne moga en bla bara mina ne ko ntaranga mission dafa ntaran tegera moro ka kuluguro sira la kana di tile ma maison des jeunes tout à fait mais ni ga boko ambi bo ko amina mana ko de ke ko iko mi moro bi mi ko do la ka jamana to ko tien na yo ka nyere be bi parce que moro tu me sera mi ga na mode bla o bla finka no ye teneni bamba nyere lai kona ye jamana de nu la nyine dro ka ko sembe jamana ngona do na abora nu ye fana ya bere tanga je ade dabre an yera fona de dana no o be digi sando mena ka discours ke ay ta choro ka discours la men o te na do nga je choro ke li damna na ye way nera bubu arda galo amna galo kundu ngurdo galo gorko nyaamata gaggalo ko cegi sene wonta mo ti ka kanya ma idi tinni na hanni foro ko gatta baranda le ki ba ko ni de dando kara ay karamo halli yo yini kudu ta fe sebe ja ta fe le muru tigale do ambulo ko karamo bi to ko no ko ni ando ko siga wonde na do ngade gede to do ne go siga ki segele ndede na o nga karamo bi ga ni ko no kan ni jelo de ke no kanu ta ko yu me fada de ni ni jele mo de kaka seguro de go seguro de ti gambe ni ti sangue ni manipulé ni muye kado seno kado kudetara oro denendo apaya toro come o wati bela jele da ko chugodo minnu kɛra faama baarakɛla ni ni denw bila ka taa bɔ i kɔrɔ ni dɔgɔ ye so dɔrɔn ko nin kɛra tubabu lamɔgɔ ye ayi fara ka bɔ an na o y'a sɔrɔ an b'olu o waatiw de sangara fa y'a sɔrɔ fa y'a bila ka taa bɔ so cɛkɔrɔ taara bɔ so k'a sɔrɔ cɛkɔrɔ fa fana fa de bɛ balolen n'o ye cɛmɔgɔ bagayogo ye faragɔrankɔ ma ten cɛkɔrɔba bɔra duguba kɔnɔ ka taa nka ni cɛkɔrɔba in nana ja ka se hakɛ ma cɛkɔrɔba n'a yɛrɛ denw ka so cɛkɔrɔba ka ɲɛnamaya kɔnɔ cɛkɔrɔba y'a ye mɔden fara den kan min ɲugu ni kisɛ kelen tɛ ale ka taa sira la ni sira kisɛ kelen ye ka bɔ a denw ma fɔ a mɔdenw a y'a ye k'o de ye cɛkɔrɔba wa cɛkɔrɔba fana min tɔso cɛkɔrɔba yɔrɔ o bɛ na koyi o de ka fasa muru daga ko o ka fasa muru daga ko kɔrɔkɛ ko cɛkɔrɔba falen ko cɛkɔrɔba ka ko b'a fɔ k'i ka ala tun ma fara ni cɛkɔrɔba ka ala ye dɛ ayi o ye Samori ka ala ani Banɛma ka ala de ɲɔgɔn cɛ de Samori ka ala o de tun bɛ yan 12 jɔlen don Banɛma ni mugukɛ tulola jɔlen don n'u bɛɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn ala cɛ la o ka jan dɛ o ɲɔgɔn na fɔcogo wɛrɛ la kufa ka ala ni donsokɛ ka ala kufa ni 60 ni 8 jɔlen don sumaya 32 jɔlen don e ni nugufɛn tɔɔrɔ filɛla nka cɛ a tɛgɛ mana goya cogo cogo k'olu ye ɲɔgɔn kɛrɛfɛ dɛ olu n'a ɲɔgɔnnaw de don cɛkɔrɔba a ye cɛkɔrɔ a yɛrɛ ka ɲɛ la a y'a kɛ gɛjɛ wa cɛkɔrɔ a fa y'a kanu don min na k'a bɛ fɛ k'a don armée na cɛkɔrɔ bolibaatɔ taara fɔ cɛkɔrɔba ye cɛkɔrɔba y'a ɲininka k'a ka di i yɛrɛ ye wa a ko k'a ka di non k'a fɔ k'i fa de ye sira dɔ ta i bɛna boli min fɛ ka n'o bila hakili la dɛ e fa bɛ yen ne yɛrɛ fana bɛ yen ne de ye a ka di i yɛrɛ ye wa k'a ka di cɛkɔrɔba ko ka bɛnsɛma k'a n'a ye a ko ka bɛnsɛma k'a n'a ye a wulila k'i digi semaine cɛ 10 bolola gannen kɔfɛ n'u kɔnɔna ganna n'u sera acteur fɛ yen ko a ma u ko an bɛ cɛ dɔ dɔn ko cɛkɔrɔba Bagayogo nka ko k'a mɔkɛ ye kɔmɔtigi de ye dɛ nka n'an sera k'o sɔrɔ kɔni non siga t'an na coup d'état réussira nka n'o ma sɔrɔ tiɲɛ na anw tɛ an ka promotion d'armes la anw tɛ mɔgɔ dɔn k'a fɔ k'anw yɛrɛ dalen bɛ min na k'o ka jagɛlɛya bɛ sɔn ka k'i bolo da mɔgɔw kan ko fana kɔrɔ cɛ le acteur principal accord
ko kendi bo irojimena ugo anga magoro ko watuno ngado before malini buguni ko fe ko watuno ngado ako abena tabarikala ne rek abena watuno karamo ye blogging do kamera ye blogging do kamera wakari blogging mora ga tene a 1967 blogging ne ga ta to la ya taranya gonya yi ayo ke go ira military chetamina olu ira fono tanyi do su do olu tumba do ko suli do tuma ina agila ka fo ale bere wotule ale bena ke wotule de ale fa de bena wotule ale momuto de bora wotule afaba ambo kala na wiki ga ale bena ke wotule ga ale go military madro ga ale bena do ka kuma toto sino ala tara atara bena sere de feki na ko atara do chokoro ba kay ko mi ya do antuna do woro la chokoro yen nudu adona ni tira la de chokoro ba nga tira kele ni kuma foda tambule mo ke wale ala ya tira kele ani o ke wale omi chokoro ba do na ka chokoro ba ni ale ni chete do bugura ni ko te do bugura ni chende do na kuma na kamina wate Tora ko kigi na kunfo faya na kunfo ka banuje o ya toro maro de dole ne kala biyo dala ka mali be la jele mine ma kike kuma mboyoro do ko tiye do ko mgalo an ma chokoro ba kulo gele mu na turu se ba ko do ko lu ba ko kuma yake de kumurmu ya fo aka conseil des ministres de langue ka kana bo kana ma dongo ya so nga choro amnu mi sangulo vla lu na mo chila chi ngele da lu kono do lu no yiru ko la kuma ngonu ye mali pa jama robo ko morbo ko pa na mali de class bai pa de klanje fa ko klanje bi bulu ko ani klanje bi mali bara o ko mali doni gala yuti neta do kambe doni gala qualité munu ma de utma fo to ma nga mo worbo ko mali doni gala yuti kugo ko moro na chogoro ba ni chogoro ba de fa mo bo shi temna samedi woro la ka ya abolu de mo ko ga bo 18 ans par 60 abolu de gen ka bo jama ko donc de 18 ans ka jiri abeno lu ta ko lu do aka kalana o kalani ni ala ko tara dine ko tara ma chama mai jamana mo o ga kala mo ya sura chawara ni chogomana ako ko affaire sedo alema affaire fono sigina o kuma tele ala ko ko ambulo he dem tanu ga sira dala kuma yake aw fono ma ko ba fono bo la kale tawa ayi kuma wara de fo kuma ngono o ye munye ko ni morbo ko ka de mo ko ba ko ikado aw de ga ko joroba na morbo na na ko rambanga sigila ya kele tanche woyo tanche furu banche ambanga ko bela amogo gorba faka ko kuma mi vlad dani on ba do akamba o de masuno morbo islamé de on ye islamé sarala ko nya fa o ida ga mi ga go on ga baba tanai ni aka tempo mi ni kani chewo che yake na che funa dezira hanna ba ni do ada baba na da ito ne morbo mo de kala ngo morbo ya ga te kemo ko no de kala kwa go ki ibolo wara ka so e ma ko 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 wara la ni te ga di mo kemo ga ma ago beninge aki bora ka kuma munu fo sisa ko kama ko kuma do de a beninge ama funa me sigira ya no funa me ga miri fo miri bi tenu no ma ko jamana ti ka nga wuli ka fo ku ba an fa beninge se mi ni bulo ne bi do ro ko ne mi ga kuma yana ne ko mo ti de ga fe mi ni bulo ne bi do ro beninge
ni ya ka kiye ni turu kono akana ni la kala demi sanu yede wani ni ya ka kiye ai ta fu ina ko komo tu kiye ko ni mo ro ka bi jamana de on class ba ni ko bi clafa club bule ani club jamana bara ko ya claro saba ni awo o claro saba jamana zo kule mingo alexte ka baloni fato yuru lete mingo alexte ka baloni fato malo ya war junite mingo alexte ka balona de boloma bo apoti kono ka do ma wore poti kono mingo alexte ka balona de poti kono ka ta bo fa ka fato tata ka fara poti kono ta ko te fato zomba kulo yeta wa ngati folu de ma ko zowa bamana ngaro wa o zomba kule mine olu ni fomanga ko ko lu kuji ku dafara ko mu se mara o fato fugari nunu go fato fugari nunu iko mi kira nunu ga dugono de nunu koro fe kira o ni tlebi fe kira o ga dugono na de chugo mi na de awo olu de to ko fato fugari olu bi tele de olu bi tade go fara wulu so olu ta to da o ma fato tele ga lawo shi ma bo shira ke ma fo muso ma fo fato kanun de fato sebe kelaw anolu de na jega fato bara ko o bena ma o mama koloma fila dine ma fila kama fila jamu ma fila aka ko de ko ko anga jega ko ni murgo ko yeta dine ma be chokoro ma mani do amba ko be chokoro la e kuma nke iko mi mamudu digo fono tado ale ka ko mamudu digo ya kura ngolo dale me ko ale ka uye kuma nge jakuma boye ka ba kuma ye chokoro ba to wa chokoro ai chokoro salen ko ga mo ke ni do na kuma no da ni de ya chokoro re ni tara ta o sin mo ta ta de mutami yo me ka ta bla ko tale ale na do ale na ka kala na ka ayere ka fami Allah ka kodon ni chokoro ben dala ma ka bu ko na ni ko ni kodon kuma ka bu na le kan ye koi ale tay o be farali ko fo o be ma blanyona ko fo awo wa o be ma ira tiran ka janfa ke o iya yo ni ya chokoroba sona ka morbo janfa o kan kuma ni chokoroba no no ya fa mu sugo di si ba ko yere la ni morbo ko na donia de ha donc anga morbo mbo ya anga na ni mbo woro ye minu ni ko me ale mo de ko ba ale a mo de la mo ni esprit ni ale ba don oni ni cheka kama chegora na le bamako e kwa ri ya chegora do tolo de mi ka ta da tu chegora ma da tu go sebo chegora ko ale ga koro ni demseni wo demseni ni do ale ni koro sabla kwa ba jeri ba ani ye muta de e do diri go shi go kele ga ale ni mi na ki ye muta de go ale ni mi na ki ye do tolo de ale ni mi na ka ki ale do ko ni de ni ko mo foro ni jeri ba tira ale ma jama chobo so e reality chegora ba do ka ti ni do e ko chegora ko mo ga ga o yoro la ti ni ko te o ale ga fa ga te o le ballon de ko ale na bi no e donc ale ti ko ti ni ti ko do ya e ni de ga janfa ka ni ti tegele no jato janfara ni ti le no ko chegora ki ga ta yaunde ko muta ko na ne ti ni ga ba di no nin kala ai kana to ko mo ga ide no ni ti ni ga bo do bulo so ni no ta fara mo ga ba tara ko ngwa tara ale de fleni moni ma ye ganya ale de nikiti lo joban le de ma be ta musa ni obla nyoro lawa ko atiga musa la ne ble goro jama goro era ti la ne anya me ti ko fa kana ta bolon tan ko dan ga tara o kuma e ni na wa musa bi ce goro ka to ko fi ni na do mina ama fi ni na ko ale bi ce ni do na ka tirke aba don ko muka de ya ako teri anini atado de ataso de ayi dugu ko la sanfe adugu ma abede makaka teri ni abiyanya fi ba fa kadi na ye ye hono ni fi ba fa ba ta ni ako teri mo ko te ko abi tira ko engode ere jafari ya foka wuli ka tado amoke ka komotura no gwa bata ya unde balon na no
mutaka kana ta utogo do mbo da na ke wora wa le ga balon da ko lu utogo ko te ngone drala to ga te no ga mara e ale bi ga ta na sa no ma be na na ba me di musa ma fa mo ke ga bu le para ga bu go re e go mo re ga ja go bala jora ko min ne fa ne ti ma ngan klinde aman klinde bala aman klinde oh Saya ga ko boy mun ba no ga dibira ate ko boy mun do ngai so wala ya fa mo ko to wuli na o kama ga du to lo de na ga da to do na te una na ko do de ga ni ta ci ta ga ya ni ka ta de atata wundo ni jawara misira ati ko fo eyo nunu fara yonga eni armée do mo armée min be jawara ko abo u be ga jala ka bo jawara ka chama on ta fo abeta na chama na jala ka bo jawara ka ego mi jawara ko na jala ka bo na ba ni be oh eyo olu mine ko jafar ya ko ani ngu do ga koro o ni be ka ta ko min na fe o taro ke kana ni ma fenduma kana lo ko mu la to lu ba kala mo afore ina yani militaire kana fe na ku ya to ku te lu be ko be kala mo ngulu ba militaire mo ko koroba mu sere ma ko mo na te officier mu ba ngulu ba de civil le ko te wi lo ni sa ni kana ko mu to kana ya kana shi ya bi mu to ma mu so ka bo ni ni ga na ba na ko le ka ta ka Ese ga mu namara okura ese ni ga mu dala ko jamu bodoro ese ga mu gora ko chego me chego nana ni to ke mi ko ni mo mi muro mi no be ke president chego ma nyini ka ke president ama nyini ka ke ko yi me min kada e no ya ka armée o nyaga nyaga li mbala aya ka ko nyaga nyaga li bo ayo avion boli mi kono ndamda ayo tanga ke ka ke ko mi Guinée o ga délégation sera au pays kaba Sénégalais o ga délégation sera au pays kaba ayera ke mo baye muta nyina ka tisiri ke ni kembe Maroc o ga délégation sera no Espagnol ko ka avion manga ko de ndoro Algérien ko na ma avion boli dabla ko ga do ko so mawte so ko ayen ni beke dro ka titiri da ayera ma ka soro ke matu fe muso matu fe on de côté oh Ramo ira ga fete dogo ni solo do teto to limba ko no zana temele obi bitanye ko ni e bitanye ile do fa mo siningara temele ni bitanye ni e bitanye ile do fa mo komi kolo to be kenega lugo o yoro do ngati monga gido ko ne bani sedinte ne fado tado ne bi boro mna de ga gido bani sedinte kada ka sedi ay moro belesan sedi ayo ta ku amando mo wata era de afore bamanan kadere un fayre de afore ane musa sera nyoma ma 85 84 kabando no wara to gongon do sera nyoma ma ako musa mi kile musa ga mi to maka ko boy filmu jara ko jugo musa la popularité yele na donc ayate sa sego ko ba ya tegene ouais karamo segoro kango foge wahal na dona ko chokoro kamba le no mutatira ko chokoro yo ko mu bari ala o tisira bo mutada kada ga no bora mutada dro donc chokoro fa so na ka morbo janfa kumin kama a chokoro ere labana ko mutada jan da ko ne muta fonon kele ga jama ta ga la dine na de ko tisira bo kada mu
cɛkɔrɔ ni équipe nationale bɛ fɛ ka taa Yaoundé 72 ko cɛkɔrɔ ye ci bila dugutigilakaw ma o don Ɲare cɛkɔrɔba Senangolo bɛ Ɲare la Bamaɲɛ kɔni ka ci bila alimamu ma ko bɛɛ ka dugawu kɛ i seko damayira la ka galabu di denmisɛnninw ma an bɛna taa kubu nɔfɛ Yaoundé o don Salifu Tura bɛ ɲɛ min mankan kɛ cɛkɔrɔ kɔni y'a ka kubu de sigi a ka jipu gasi sanfɛ dɔrɔn ka yɛlɛ ka taa kubu la ko ne tun ma taa militaire tɔgɔ tun bɛ ne minɛ cogo di m'a ye sa wa wa jamanadenw bɛ kan fɔ baara de kɛ k'a jira cɛkɔrɔ taara o kubu ma sɔrɔ cɛkɔrɔ n'o dusukasi bilen bɛ ɲɔgɔn na cɛkɔrɔ nana Bamakɔ cɛkɔrɔ ka ɲinini de nana ye k'ale ko ka dugawu kɛ k'a fɔra ko misiriw kana dugawu kɛ jɔn ye o renseignement di misiriw ma k'u kana dugawu kɛ ko ka d'a kan ko ballon ye taamasiyɛn fɔlɔ tara kira denmuso Fatumata bintu ya Rasululahi kunkolo tigɛli de la o kunkolo tigɛla o kunkolo kɛ ballon ko ballon taamasiyɛn fɔlɔ yɔrɔ la ko kuma ko u bɛ diinɛ min kɔnɔ n'o ye silamɛya ko silamɛya ye ka ballon danga k'u kana dugawu kɛ misiri ci ma dugawu kɛ Bamakɔ gɛrɛ Bamakɔ cɛkɔrɔba la san 60 kɔ ni min y'a sɔrɔ i k'a wele k'an sɔrɔ dɔgɔ kɛ misiri ci ma dugawu kɛ nka sɛbɛn nin ye misiri bɛɛ sɔrɔ Bamakɔ kɛrɛfɛ dugu bɛɛ la sɛbɛn 2 nin kɔnɔ nka sɛbɛn nin bɔra min jɔn ye sɛbɛn in sɛbɛn n ko cɛkɔrɔ tɛgɛ tun b'a la karamɔgɔ cɛkɔrɔ kɛlɛ tun ka ca karamɔgɔ cɛkɔrɔ bɛlɛnna o ma bɔ Segu kɔnɔ Musa bɛlɛnna o ma bɔ Segu kɔnɔ digidigi jɔyɔrɔ bɔ karamɔgɔ n ye min f'i ye so dɛ n y'a dɔn i y'a lamɛn i seginna kan nka karamɔgɔ kuma nin bɛɛ lajɛlen mawuludu kuma bɛɛ lajɛlen anw ka du kɔnɔ ne mago bɛ kumaden 2 dɔrɔn de la a lamɛnnen kɔfɛ ne bɛ fɛ i ka ne ka yeta lajɛ min kɔnɔ ta kumaden 2 dɔrɔn karamɔgɔ i yɛrɛ ka fɛ kɛlɛ bɛ s'a fɛ sen na dɛ kɛlɛ bɛ s'a fɛ yɛrɛ wa an fa tɛgɛ ta ye ja de da ye i y'a ka mawuludu laseli in lamɛn n k'a ye manabɛlɛ kelen kɛ ka kɔnɔ 2 fa a tɛgɛ ka di dɛ nɔ cɛkɔrɔba min don a tɛgɛ ka di na n k'a yir'i la kuma kɔnɔ ba 22 de kɔnna mawuludu ɲɛ wa mawuludu de kɔnna 22 ɲɛ 22 de fɛ kantigi bɔra a ye kuma caman fɔ ne t'olu bɛɛ nɔfɛ nka kantigi ka ɲinan kumaw la a ka kumaw nana yɛlɛ duwani kumaw de kan a ye taa lamɛn ka ɲɛ dɛ a ka kumaw yɛlɛnna duwani kumaw de kan suma ko dugu ma jɛ m'a f'i ye ko marakala zo tɔgɔ tɛ fɔ maa ye marakala mawuludu sera an fa de bɔlen filɛ k'i kale wallahi billahi ko suma billahi leji a ko ale bɛ duwani sara cogo ɲuman na wa a b'a sara wa a b'a wariw ta yɔrɔ dɔn u bɛ don da min fɛ a b'a bɛɛ ale ɲɔgɔnna duwanye sarala tɛ Mali fɛ n k'a ye manabɛlɛ kelen kɛ ka kɔnɔ 2 fa yɔrɔ min y'o mɛn ka sɔrɔ k'a fɔ wahabiyaw ye u ka relation bila ni arabuw cɛ k'ale y'i kale wallahi billahi suma billahi leji k'ale ma taa Magan kun minɛ gariya b'ale bolo sɛnɛ yiri b'ale la wa ale ma taa Magan kun minɛ o bɛ maa bali ka taa Magan e m'a ye n karamɔgɔ k'a ye manabɛlɛ kelen kɛ ka kɔnɔ 2 fa a ye ci don wahabiyaw bolo a ye jamana tigi bila nka a yɛrɛ mago bɛ mun na sisan a bɛ degedenw ka ɲɛɲini ma maa bɛ ɲininkali fɔ o de la ne ye min fɔ n ka Amadi ye n'o tun sera ka sɛgɛsɛgɛ o fana sɛgɛsɛgɛ ta ye koyi o k'a bɛ min mɛn kan in na ko ne t'o n k'a bɛ mun nɔfɛ sisan maa bɛ maa ɲininka la wa maa kan ka maa ɲininka la tuma dɔ la i b'a fɔ a dumuni tuma dɔ la i b'a fɔ a nisɔndiyalen don i bɛ ko de da ko ma i k'ale ka kow ɲɛɲini joona tuma min na Amadu Tumani nana hakili teri ye i bɛ soli ka taa fɛ yen nɔ a bɛ daraka don a bɛ se nin o suma ko o dugu ma jɛ n ka cɛ ko Amadu Tumani de ko
k'a bɛ fɛ ka faso ka forobafɛn dɔ feere min ye bɛɛ jɛ ye a kana na fara a kelen ka dɔ fɔ kan u k'a fɔ k'a ye dɔɔnin minɛ k'a bila kun k'a ye appel d'offre lancé k'a bɛ fɛ ka so kelen ma feere so kelen le télécommunication de Mali société bolila ka na n'u ka dossier ye ne b'a dɔn karamɔgɔ b'o yɔrɔ ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ne kan société caman de nana n'i ka dossier ye u b'a fɔ ma Amadou Toumani ye dossier in ta yan'a ka taa i komi yan'a ka taa conseil des ministres la a bɛ se ka k'a ministre ɲɔgɔn ye a bɛ se ka k'a terikɛ d'armes ye a bɛ se ka kɛ a teri denmisɛnninw ye gɛrɛn dɔ b'a yɛrɛ bolo a yɛrɛ ni minnu fana bɛ sigi ka baro min ni si tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la c'est des gens aussi teriw bɛ k'o yɔrɔ la olu tɛ armée na u tɛ politique la u tɛ foyi la peut-être u ye ɲɔgɔn sɔrɔ écoledenya de la dɔrɔn u ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la u bɛ baro kɛ ka ban tari ko ATT taara ni fɛn nin ye yen nɔ ka taa yira yen nɔ sɔsɔliw cayara yen nɔ a y'a dɔn ale olu bɛɛ bɛ qualité kelen ka fara kɔ ɲuman ɲuman gɛrɛ gɛrɛ sisan a y'a ta ka taa n'a ye conseil des ministres la karamɔgɔ kɛlɛ wulila ye de o ko ATT ni dossier min taara conseil des ministres la dɔw ka fɔ ma ko 8 don a 9 t'a da kelen dɔn nka dossier ninnu bɛɛra kabako belebele ye min ye jamana min ka wari ka dɔgɔ ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen o de ye Marɔku ye karamɔgɔ a fɔ ko kelen jamana min ka kalan fanga ka dɔgɔ ni jamana 9 min bɛɛ ka dossier min na da sabali kan o de ye Marɔku ye karamɔgɔ a fɔ ko fila jamana min ka dɔnni yɛrɛ kɛ Mali ta ɲɛ filanin don télécommunication na o de ye Marɔku wa ni ɲaci tɛ min ka feere la maa kan k'i bolo jɔ jamana yiralen ninnu Marɔku de kan ka maa kan k'i bolo jɔ min na ko ɲaci t'a la kan ka feere jamana nka ko Toumani ko k'e sigi ale n'a ka ministre bɛ qualité kelen kan ale kɔni ta ye fara ko ye o y'an yɛrɛ ta ye o tɛ sinɔgɔ ta in ka dɛ n'a bɛ dunan taw kan an bɛna dunan taw fɔ i b'a kalama ko ministre ye Marɔku de ta n'i y'a fɔ a ko non k'a tɛ dan ministre ma k'an ka taa ni nin fɔ assemblée mun de don Marɔku pourquoi Marɔku de ka wari ka dɔgɔ ni bɛɛ ta ye Marɔku de ka kalan fanga ka dɔgɔ ni bɛɛ ta ye Marɔku de ka au moins patrimoine don an bɛna feere k'a don an ni ko cɛ mais an ka feere jamana kɔnɔ ma jamana min hali olu ka dɔnni dɔrɔn sini bɔnnaw b'o tɔnɔ bɔ k'a fɔ ko anw ka feere de kɛra sababu ye o ye nin tɔnɔ sɔrɔ la Marɔku t'anw ɲɛ kalan na Marɔku t'anw ɲɛ foyi la anw bɛ taa an ka télécommunication ta k'o feere Marɔku ma pourquoi Toumani taara ta k'a bin assemblée la ale m'a faamu n'ale m'a faamu o y'a sɔrɔ an kɔrɔkɛ ninnu yaala yaala la assemblée fɔlen b'u bɛɛ lajɛlen ɲɛna misiri kɔnɔ à son grande surprise Marɔku de fana tɛmɛna assemblée kɔnɔ Toumani ko n'a ka d'a ye cogo min a y'a kɛ n da taara n bolo taara u y'a feere Marɔku ma ka yɔrɔ minɛ ka tila ko hali ni Toumani ye ka caman don ko a ma fɛn don o la dɛ a ko a sen tora a da taara a bolo taara wa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni n ko bɛɛ b'a dɔn wagandenw la belebele o jiginna o ka so de n ko Marɔku marché Marɔku lipa wagande bɛɛ la belebele o taara n ka so de o dɔ ka bɔ k'a sɔrɔ ayi karamɔgɔ n'an mɔden min girimatɔ nana k'anw ka ba k'i ka tigiya ye jumɛn ye o la e t'anw natɔla ye n'i ma don batini kɔnɔ e t'anw natɔ ye dɛ ka dɔ nacogo yiri la n ko ka dɔ nacogo yiri la Amadu ka baba pannen kɔ n'a fa kama ye k'i pan n'a kama ye u ye janjo laban min lamaga ye janjo ni lipa kɛra miliyari 7 de ko wari in bɔra Aransi ka taa Amadu ka baba kunbɛn Saudiya Amadu ka baba filɛ ka taa ta ye k'a ko alikaw sara ji jɛ la ta k'a jɛ payi ka na ni wari ye Mali la dɔgɔkun tɛmɛna dɔgɔkun wɛrɛ tɛmɛna ko ba k'a ma k'a bɛ cogo di non a ko nin ye nin yɔrɔ ye ko Musa Amadu Tijani ta dira a ma nin ye n kelen nin yɔrɔ ye an ka ba bɛ ka yɛlɛ ale la miliyari 7 ye wari ye k'i b'an ka ba ja tigɛ n'o ye
ala ma babu ka ala ma babu da ma babu jati go an ga babu ite kala da ko bali ko do ka ma da wala e ni ci andala miliyar wolo la ko marla awo ngane tigi on jamana ga marjel la ba mi wulilani ane tigi on jamana ga marjel la ba mi wulilani agari na iya filmu besi iya scenario tigi juwe awo o iya avion temeto e iko do good love ga avion temena directement fe chugo mina ko ni sira so avo bae gon tara directement fe na yanju ya mobility soro ya no fanga tata mo wat la ngona semanga dula odo ke chugo era de ori awo okma alega avion temena directement fe ga tata da ma ka fu ibo fronta to ya wani mo ne tara no ma fe na chugo me ga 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 ekna batu ni kamu ko no vasi sebagai orang lah. Ayo bela gile lah. Aku cerita deh mah. Ama mana bela gile ni aku no flava. Akan lipat berkata ada mah. Aku kile. Maten lipat indah doa. Cara sutura kono. Muhammadu nga baba tad dado na kabama na malala ko miliar wolo fla. Ongal lipat berkata sutura deh. Ongal ko berkata sutura deh. O kuma nango kan kungule mali kurane mangi toro antan na to do ya to kan do na mandama ira itu kan mini baru wola to ka ana na de ni tekile ne de kungule jamane kurane na dara arabu kurane ka mali kurane dara arabu ka kurane ka ko ma ko ale kungule kurane de akwa ale kungule mali kurane de akira yana makanya na Muhammadu ma baba wala ka do aka sala kale ko la de o kama kala ko ka kambe se diguma na ma fwa mo se diguma ba ba nga ba de no se o de kunda de so aka kan de ye ga ko o ma filime ka ira la ka fi ma ko no se la ba na ko ho jago ya kan ba ka priya ngo filimul la ba yoro la no oh joro la ba ni re o e ma e ko fa ka nga ba ka priya nga bala de na sabi ya ko ma nga ba ta ro ko no na ka tra ka cha kama ko ra bele bele ni e ga na siga fo de fono ma nyana ma na ti ka bara ka nga ba kama nga ti ka ne kama nga ba ni ne ba nga ba ni kana kaba koma kana jon koma kana siga koma kana miri ka foko ko de bi soro nyana ma ya kono ko an ga ba ti so min atan akana ge na ta ke farati bugu dugu tigi koro ngi ma ga to ko kama ndu ma foko to ni se ba an go mu yi ko to so min go ni na ma de ko na nan tege ko mo o kungu no ni ne do ko akeri ale na min dilana marok ta bodo sa ma an sigi funa be ko da nyo ma halibi o farati bugu dugu tigi kile le se ne marok ko dile na ane anga tibigu ko dile na be ba do ko dile mo marok ko dile na jinen taw fe no mi hiru kono na wa akana jora jona ma kundile na tere wuti ku concentré ka tere kan la memi ay wulaga faso ci ay wulaga faso sina ay faso biaga faso jamba aka mbolo la so o bi la kalo ye yoro jine ni misiru ko na ku ba tere la memi o wa marako yiwa hado misiru de ministère tu ka assemblée tu ka bangu to ambulo ka foro to ambulo ka klaka amto mo ya ka sutele ma Pero wa nye bala de alisina amene na de ku ga bona ndo ya ya ma na ba ito